An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni la sɔtuma bi ntɛnɛn ye dɔnfɔlɔnya daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san o kalo 8 utu kalo don bi o tile 16 de ka bɛ 2021 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko jɔminɛ kalo an balala k'a fɔ bi o tile 7 ye jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wularan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dabɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye wulikajɔ camanba de kɛlen bɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔ marabolo ma sɔngɔkaw fɛ sɔrɔsilakaw kun ye avion bila ni ka wulikajɔ kɛ dɔ fana ye tɛmɛnen in na bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ avion in tali min kɛ a ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ examen ye olu baaraw bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ na n'o ye defu ye k'o kɔtɔ sen na waati kelen kɔnɔ na lakɔli karamɔgɔlakaw olu kɛlen bɛ k'u kɔtɔrɔma bɔ ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la min ye ka dɔn k'a fɔ an ka kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye lafasali tɔn ye an ka jamana kɔnɔ na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu dɔgɔnin tɛ maa la olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna taa baarabila la bi olu bɛna taa baarabila la nin kalo in yɛrɛ labantɔ la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ maliyɛnw n'i y'a sɔrɔ an ka jamana baarakɛla minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye mobilibolaw ye chauffeur olu y'a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya b'u kan bi k'u k'a dɔn Mali mobili dɔ de ye gɛlɛya kɛ o gɛlɛya sababu o ni Senegal mobili dɔ tura ɲɔgɔn na o kɔni kɛra so ye Senegalikaw k'a kɛ foroba ɲami yɛrɛ ye ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Mali mobili dɔw ma o kɛra min kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan chauffeur dɔw yɛrɛ ye o gɛlɛya kelen k'u n'o juru sa ka ɲɛsin u baden minnu bɛ bɔlɔla ye u bɔlen minnu bɛ bolola ye u ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la san kɔni ale nana sɔrɔ o ye kasara kɛ fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yirimajɔ kɔni ka taa misabugu ka dɔn k'a fɔ ji ye tiɲɛniba kɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balobakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ min bɛ tali kɛ bi ni layidu tɛ an seli kɛnɛ ka bi a ka gɛlɛn kosɛbɛ sanjiba kɔni kununko wuladafɛla fɛ ni ka don sura bolo o nana o cɛni kɔni kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ladan k'a fɔ ji kɔni maa si tɛ ka kasara fɔ san yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a nana sɔrɔ maa caman ka ye la e kɛra olu bɛ san bi hakɛw bɔ yan olu bɛ san bi hakɛw b'u sigiyɔrɔ la k'u ma deli ka nin ɲɔgɔn ye san ye ji cayara cogo min na an yɛrɛ kɔni an bɛ baara kɛ minɛni min na n'i y'a sɔrɔ n'o de bɛ kɛ sababu ye k'an ka kunnafoni lasaw ma an y'o dama de ta k'an kɔ don dɛsɛ fɛ ji bolo n'i ye sow kɔnɔ lajɛ an ka duw kɔnɔ na bateau bɛ se ka boli an bɛ so minnu kɔnɔ na k'a sɔrɔ kɛ ji cɛnni ye k'a sɔrɔ ka ji caya kojugu ye e b'i yɛrɛ ɲini de minɛnko cɛ dɛ i b'i yɛrɛ ɲini n'i sera ka fɛɛrɛ kɛ e yɛrɛ ni ka se ka kisi ji kɔni kasara kɛ yɔrɔ caman na an b'a la k'a fɔ an yɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi n'an bɛ kuma na e k'a dɔn bololafɛnko kɔni an tɛ taa n'o yɔrɔ ye an yɛrɛ ni kisira an bɛ Ala tanu k'Ala fo k'Ala barikada wa an n'a ɲɔgɔnna caman e k'a dɔn ji kɔni tiɲɛni kɔni i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra kosɛbɛ yɛrɛ de fɛn min bɛ fɔ hali bi u ka fɛɛrɛ kɛ jitɛmɛ siraw u ka fɛɛrɛ balayilen ka hali bi maa o maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ne sigilen bɛ jitɛmɛ sira kan u ka fɛɛrɛ k'a la san o san nin kuma in bɛ fɔ a k'a dɔn a bɛ fɔ cogo min na a bɛ namu ten ka tila k'a da ten wa i k'a dɔn n'a waati kelen sera o kɔlɔlɔ kelen bɛ tila ka ɲɛsin maaw ma wa bɛɛ lajɛlen dimi bɛ taa o kɔlɔlɔ bɛ taa o maaw kan minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ tɛ jitɛmɛ sira kan ji mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ sirani dɔw minɛ a bɛna tɔn yɔrɔ min na e k'a dɔn a bɛ tiɲɛni lase maa caman ma dɛ an bɛ fɛn min fɔ Ala barikala an yɛrɛ kɔni bɛ yen an balo ne wa an ye kunnafoni sɔrɔ ko dɔw kasara lu ni na ko sen fɛ a ko jateminɛw b'a la ka kɛ e k'a dɔn kunnafoni nataw la jaabi fɛn fɛn ma bɔ la an bɛna bɛɛ prɛtikɛ da an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ji ka d'an ye Ala ka ji d'an ma nka Ala k'an kisi tiɲɛni kɛ ji Ala k'an kisi o kasara ma n'o tɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ an yɛrɛ kɔni ni sera an ka sow kɔnɔna na walima i ka an ka dukɛnɛmaw la bi i b'a ye k'a fɔ san kɔni maa si tɛ se ka foyi fɔ a ka tiɲɛni hakɛ la an bɛ dugawu kɛ n yɛrɛ bɛ yen o ye hɛrɛba ye yarabi Ala ji kɔni Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a kɔlɔlɔ ma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na gɛlɛya kɔni o dili bɛ ka don sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na e ka dɔn o kɔni a kelen bɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na maaw bɛ kule n'a ye wa waati kelen kɔnɔna na a bɛ juguya ka taa fɛ min ye gɛlɛya ye e ka dɔn kɔni n'u bɛ ka don hali bi k'a dɔn k'a fɔ ko ye bamanankaw fɛ
ayirala k'a fɔ ko min ye ka dɔ k'a fɔ taji dɔ ye n'o ye ka dɔ k'a fɔ bolimafɛnw bɛ boli ni fɛn min ye taji bidon ka dɔ 20 litres bidon ko do k'o 15 bɔɲɔngo ka dɔ dozolakaw sigidalama ɲɛma dɔw ka fɔ la k'u y'o de minɛ ka dɔ kuyanyɔrɔw la o min minɛna ko i ka dɔ ko sagana kun t'a la k'o de tun ye jari waleya tigilamaw olu ka taji bɔtɔla ye ka taa d'u ma ko dozolakaw y'u tɛgɛ d'a kan o kɛra mun kan k'an ka lakanabaw olu tilala ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ ka tila k'o baara yin ka se ka dozolakaw ko baara kɛta ye ko k'a lagosi u bolo dozolakaw sigidalamaw ka fɔla ye ko ne jiteminɛ be ko nin n'a ɲɔgɔnɛ caman be olu bɛ baara min na bi ko sanjijukɔrɔ wɔsi de don olu b'a la ka marifa ta k'a fɔ u b'u ka duguw lakana sango u bɛ se ka u ka baaraw sɔrɔ ka kɛ cogo min na wa o kɔfɛ jariwala tigilamaw b'a jira k'a fɔ n'u ye Mali lakana tigilamaw sɔrɔ u bɛ gɛlɛya lase an ka lakanabaw ma cogo min na u b'a lase donsow ma ten olu ka kɛlɛ kɔni kelen bɛ i ka dɔn k'a fɔ fanfila kɛlɛ de ye u tɛ n'o wulikajɔ ye dɛ ko tuma dɔw la jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ an ka lakanabaw bɛ wulikajɔ kɛ olu fɛ ka se k'olu ka baara dɔw kɛ kɛrɛfɛdɛn ye k'olu ka baara dɔw bɛ yen k'a lagosi u bolo k'a sɔrɔ ni jariwala tigilamaw n'u ye donsow sɔrɔ u bɛ donsow kasara n'u ye Mali lakanabaw sɔrɔ u bɛ Mali lakanabaw kasara olu de banna u ka hakilila ma o de kama u ye marifa ta n'o tɛ n'olu kun farala jariwala tigilamaw kan k'a fɔ ko jariwala tigilamaw ka hakilaw ka d'u ye ko marifa takun de y'a la olu ye banni min kɛ k'a fɔ u bɛ to faso kɔ o de kama ka dɔn ko nin gɛlɛyaw b'olu sɔrɔ nka u n'a tabalele kɔnɔ ni faso tɛ fara olu kan fo faso bɛ ka tila k'olu ka kɛrɛfɛdɛn ye k'a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya kɔni a bɛ kɛ so ye a banni ka gɛlɛya dɔn na wani n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ caman na donsolakaw ka dɔn u bɛ kulonkɛ nin ye n'a fɔra bi maramafɛn minnu b'u bolo olu yɛrɛ de y'a ɲini ka wulikajɔ kɛ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ a kɛcogo kɛra cogo i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la dɔw bɛ se k'a fɔ ko mana caya k'a fɔ ko dɔw b'a kɛ k'olu ye gɛlɛya ye walima dɔw b'a kɛ kɛcogo dɔw la k'i k'a dɔn k'o tɛ sariya kɔnɔna na dɔw bɛ se k'o fɔ hali u yɛrɛ ka fɔ la k'a dɔn maa sugu o sugu o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye kulu kɔnɔna nka donso fanba n'i ye olu lajɛ bi olu kɔni tɛ dɔ yɛrɛ ka sigida la kana gɛlɛya fɛn o fɛn bɛna sigida kɔnɔna na ka fu siri o gɛlɛyaw dan na k'o de ye olu ka gɛlɛya ye ni jamana ma olu dɛmɛ o la fo ka tila k'olu ka bolokofɔta fɛn o la k'o de bɛ gɛlɛya ninnu k'a n'u dɔn an bɛ dugawu kɛ fɛn bɛ fɔ n'an ka jamana kɔnɔna na bi ni maa ɲɛmaa minnu bɛ yen lakana tigilamaw n'u ye donsolakaw n'olu ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya kɔni kana se ka la fura kɔni ka dɔn o bɛ sɔrɔ a gɛlɛya la an bɛ dugawu de kɛ o hakilila min bɛ sen kan n'i y'a sɔrɔ donsolakaw bɛ k'o welewelema da kɛ olu ma marifa ta k'a fɔ k'u ye kɛlɛkalan kɛ dɛ olu ye marifa ta de yɔrɔ minnu don u ka sigidaw don u b'a dɔn hali n'a danna u b'a dɔn n'u ni sɔrɔsilakaw fara ɲɔgɔn kan ka kungo minɛ a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya in kɔni ko fura bɛ sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ yarabi la hakilila fɛn min na ni gɛlɛya in bannen ye ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ mɔgɔnkaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye juma don ka dɔn wulikajɔ kɛbaw u nana wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin mɔgɔnkaw olu ka misiw ma ka taa ni u ye sigidalamaw ka fɔ la nin de kɔni sanga wulilen bɛ bi n'u ye dugu o dugu lakodɔn k'a fɔ ko dugu in ko baganw caman bɛ yen kɔni i ka dɔn k'a fɔ u bɛ wulikajɔ kɛ ka na baganw cɛ ka taa n'u ye dɔw dɛsɛlen b'u ka forow la baara la bi k'a sɔrɔ k'u ye o kɔni o ye maa camanba de ye ka tila k'o ko to sen na k'a fɔ bi n'u ye maa dɔw ye gɛlɛya kɔni i ka dɔn k'a fɔ u b'o ta cogo cogo ka ɲɛsin ma u b'o ta ka ɲɛsin ma u bɛ ka taa mɔgɔw ka baganw kɔni ka t'o nɔfɛ n'a kɛra u bɛ wele bila lakanabaw ma ka dɔn olu yɛrɛ ka fɔ la ta tɛ bɔ si tɛ bɔ k'o ye dabalibanko de ye ko n'i ye jateminɛ koyenkaw fɛ u ye taji minɛni min kɛ ko i ka dɔn lakana tigilamaw y'o taji minɛ k'a di ka dɔn a tigiw ma ko nk'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na ko fɛɛrɛw kɔni kun kan ka tigɛ koyenkaw kulela u ka baganw cɛli la ko fɔ nin yɔrɔ in na ka dɔn lakanabaw k'u ka wulikajɔ maa ci ma i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye a ko kɔnɔna na o b'a yira u la k'a fɔ ko in kɔni n'i y'a lajɛ k'a ko kɔni ka dɔn a dabiri kɔni olu fan fɛ ka dɔn o de b'a kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ avion wulila arabadon ka taa sɔngɔ marabolo kɔnɔna na kunnafoniw carila sɛbɛnfura dɔw la walima dɔw ka fɔ la k'a fɔ ko sɔngɔkaw k'i ka dɔn an bɛ yɔrɔ min ko bi dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ kalo 2 la u minɛnen don dɔw ka fɔ la ko sɔngɔ labilala ka dɔn o ye kunnafoni caman ye dɔw da ser'o ma yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma sɔngɔka dɔ b'an bolo sɔngɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na nin waati na an balimakɛ e bɛ mini an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛra jamana lakanabaw fɛ arabadon sɔngɔ datugulen kun don kabini sangajan k'u ye wulikajɔ kɛ arabadon ka taa sɔngɔkaw bɔ bolo la a ko kɛra cogo di arabadon nana avion nana minnu sɔngɔ dawolo fɛ avion kɔni tili dɔw kɛ mais depuis avion ta wula fɛ u nana se a dugu ma ka tili ka se an ka dugu ma an minnu bɛ dugu kɔnɔ yan ka tili kɛ fo fitiri u bɛ tili la fitiri kɛ misi de u bɛ baara jɔ u t'a la avion ni jaabi ɲuman tɛ fosi dɔn o jaabi la da ma yɛlɛ an ka mɔgɔ tɛ taa kungo la an ye ɲɔgɔn sigi kɛ kungo la datuguli mun fo bi depuis avion nana fo bi yɔrɔ si ma labila sɔngɔ datugulen don an da la an ka mɔgɔ sigi taa kungo la an ye ɲɔgɔn tɛ taa kungo la denmuso ni denmuso maa si tɛ taa kungo la
an bɛ datugulen don foyi. O kuma avion tagali ko kuma min fɔra ko avion taara ka taa sɔngɔkaw bɔ bolo la o kuma tɛ sababa ye wa? Kuma in tɛ sababa ye avion ma sɔngɔkaw bɔ bolo la halisa sɔngɔkaw an sɔngɔkaw bɛ bolo la bi an ka yɔrɔ datugulen don an tɛ taa sugu la an tɛ taa yɔrɔ si n'a tɛ sɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ kɔlɔn yɛrɛ o tiɲɛna ji yɛrɛ tɛ yen ni sanji tɛ avion ma sɔngɔ bɔ bolo la hali bi avion fosi tɛ yen. Avion ye wulikajɔ min kɛ ka munumunu zalo kɛ arabadon o kɛra sababu ye ka dɔ bɔ gɛlɛya la dɔɔni wa walima o kɛra sababu ye ka gɛlɛya to a cogoya kɔrɔ la de? O dɔ yɛrɛ fara gɛlɛya kan puisque o kɛlɛ depuis o kɛra o y'a sɔrɔ u ti to ka na mugu ci kosɛbɛ nka depuis o kɛra u bɛna mugu tigɛ ka se an ka dugu ma don o don mugu tigɛ ka se an ka dugu kɔnɔna ma depuis avion yɛrɛ nana o dɔ fara an ka gɛlɛya yɛrɛ de kan. Minnu kɛlen bɛ ka sɔngɔ minɛ bi u yɔrɔ dɔnnen tɛ wa? Yɔrɔ dɔnnen don u bɛ sɔngɔ dawolo de fɛ sɔngɔ ni jamu cɛ u bɛ yen nɔ ka sɔngɔ da ninnu pɔn fɛn bɛɛ sɔngɔ kɔnɔ k'a dawolo ninnu pɔn ninnu bɛɛ minɛ mɔgɔ si tɛ yen a bɛ pɔn ninnu fɛ yɔrɔ dɔnnen don nka baara de ma kɛ. Mun ka ɲɛsin sɔngɔ ma fo an bɛ don min ko bi halisa sɔngɔ ma se ka bɔ bolo la? Bon an kɔni ci bila maire ma maire yɛrɛ k'a ye préfet ci fɔ préfet k'a ye ci lase fanga bɛɛ ma fo bi an ye nɔ an bɛ fanga ye an bɛ fosi an bɛ dugu de kɔnɔ yan fo sisan an t'a dɔn an ye mun kɛ jamana ɲɛmɔgɔ la an tɛ jamana kɔnɔ wa an tɛ jamana de fɛ bi an t'o dɔn bilen. An ye kunnafoni sɔrɔ ko nin wulikajɔ ninnu fɛ kɔsa in na ko fɔ kɔngɔ kɛra sababu ye ka maa dɔw f'a ye o kuma ye tiɲɛ ye wa? O kuma ye tiɲɛ ye kɔngɔ ye dɔw faga kɔngɔ bɛ mɔgɔ dɔw la hali bi bɔ ji yɛrɛ dɔ farala kɔngɔ kan dɛ ani bana jugu kan ji yɛrɛ minnu bɛ bɔnni donna kɔlɔn na i b'a dɔn ni bɔnni donna na produit min bɛ bɔnni na a bɛ ji tiɲɛ o la ji ma yɛrɛ tɛ sɔrɔ sanji min bɛ sanji de bɛ ka min sanji yɛrɛ bɛ kɛ mɔgɔ a bɛ dɔw kɔnɔ boli dɔw bɛ fɔnɔ a bɛ kɔnɔ boli ni fɛn bila mɔgɔ caman ba de la bana yɛrɛ bɛ farala bana kan. Ko dɔgɔtɔrɔkɛ kelen min tun bɛ aw fɛ yen nɔ n'o tun bɛ to ka fura di mɔgɔw ma dɔɔni dɔɔni ko fura foyi t'o yɛrɛ bolo yen bilen o ye tiɲɛ ye wa? O kɔni yɛrɛ o ta jijalen don fura fosi t'o bolo a banna a mɛnna hali o yɛrɛ muso yɛrɛ tun bɛ kɛnɛya o yɛrɛ tɛ ka fura sɔrɔ ka k'o la yɛrɛ hali o ka denmisɛn yɛrɛ tɛ ka fura sɔrɔ bilen kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛw ma hali paracetamol a tɛ sɔrɔ yɛrɛ bilen. An yɛrɛ laban an sɔnna an bɛna nimisa bolo da ka pisi sarafin nalen fanga na an sɔn kɔ an kɔlɔ la an bɛɛ ko alihamudulilayi n ko fanga bɛ sarafin bilen ko ni foyi tɛna an sɔrɔ tugun. Fanga bɛ sibili bɛ waati min na an ka sɔngɔ an bɛ gɛlɛya fosi an bɛ malo tigɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ma an bɛ malo jini to sibili tile la nka n'a fɔra sarasiw yɛrɛ tile la ko fanga de b'olu bolo ka sɔngɔ datugulen don kalo kelen an kɔ ko bi an mun ye an kɔni nimisala ko la dɛ an kɔni bɛ ka tile ta bi sarasiw tile puisque i bɛ ka tile la nin k'an fɛ fiyewu k'a fɔ ko sɔngɔ bɛ datugu mankan kɛ sɔngɔ i bɛ ka tile la mɛ kɛ i bɛ ka tile la sarasiw bɛ na kɛ damadɔ kɛ sɔngɔ nka fo bi i bɛ sarasiw nana fanga na an bɛ sarasiw ye dugu kɔnɔ an bɛ fosi dugu kɔnɔ an ka dugu minɛnen don kalo kelen ani kɔ ko bi an bɛ fosi an kɔni an bɛ sɔn i bɛ ka tile préféré sarasiw tile ye sisan kumakalan minnu bɛ ne bolo jamana ɲɛmɔgɔw ko ɲini k'u bɛɛ ka sɔngɔ bɛ bolo la joona u k'u kɔfilɛ sɔngɔ na. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sɔngɔka dɔ kan ye gɛlɛya min b'u ka bi sɔngɔ i ka dɔn o ye gɛlɛya juguba ye dɛ Sebi Masa Ramani ye an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan u ka wulikajɔ kɛ hali bi cɛsirijala min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni naani de b'u cɛra u k'u jija k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fila fara ka san ko bi jamana in kɔnɔ na kulobaden min bɛ maaw da belebeleba bɛ se ka b'o la cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ baarabilaw kɔni olu n'u bɛna don tuguni dɛ k'a sababu kɛ baarabila wɛrɛ o kun bɔra ni ala sɔnna ma kalo in an filɛ min kɔnɔ o tile 30 ko baarabila bɛna kɛ ka kɔn a baarabila ɲɛ fɔsɛri dɔw b'u hakili di baarabila minnu bɛ ka kɛ bi na fɔsɛri dɔw aw hakili ye mun y'a ko kɔnɔ na an ka dɔw lamɛn. San laban na grève minnu tugutugura ɲɔgɔn kɔ a ye jamana bila diɲɛ de kɔnɔ CNT mɔgɔw u ka sabali ni yɛrɛ y'a ye le président même ale dɔw b'a ka sara la pour que ka se ka jamana bila sur le rail. A b'an sigi ko vraiment c'est sur tous les plans quoi écolidenw ta au niveau sanitaire même o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye u b'u jɔ fɛ mais c'est pas le moment u ka jateminɛ hali bi u ka ni wagatinin ninnu to yen fɔlɔ transition yɛrɛ ka se ka kɛ hɛrɛ la u ka ban n'o banna peut-être avec le nouveau gouvernement u bɛ se ka négociation wɛrɛ kɛ mais pour l'instant quand même tiɲɛ la ça nous arrange pas. Depuis kɛlɛ nin kɛra Malien si ka fɛn ma dɔ de bɛ se ka fisa ni dɔ ye u ka a sonsoro fɔlɔ parce que condition maɲi pendant combien d'années condition maɲi pendant des années mais nin tɔ ye quelques mois de o donc o quelques mois i munnen k'o kɔnɔ ani i ye souffrance kɛ pendant des années jumɛn dun ka jugu donc an ka nin wagatinin de fɛ parce que nin n'a bɔnna a bɛ bɔn an bɛɛ de. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye fɔsɛri dɔw kan ye CNT maaw bɛna k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛ n'o ye baarabila min ye k'u hakili don ko senfɛ o senfɛ olu yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye u bɛna baarabila in kɛ kun min kama a ɲɛma Amadou Amio Gindo do an ka lamɛn.
gouvernement ye engagement caman ta an y'a ye nin bɛ gouvernement ma respecté o tɛ ko ɲuman ye phase filanan ni o ye olu ni an ye min signé an bɛnna min kan bɛnkan a bɛ san damadɔ bɔ o m'o bato an b'o hakili jigi tuguni k'a f'u ye attention ni ani ni tun dɔnna an ni gouvernement cɛ a k'aw jija an ka sigi tuguni an k'a dɔn mun kama nin fɛn ninnu ma kɛ u ka o kɔrɔ f'an ye o de ye sɛbɛn filanan nin ye sɛbɛn sabanan nin o ye an ka ɲinifɛn kuraw ye an bɛ transition de la an hakilila fɛn caman tun bɛ yen politique mɔgɔw tun y'a kɛ parce que u bɛ siran électeurs ye o ma se ka labato mais an bɛ gouvernement de transition min na an hakilila olu bɛ se ka décision caman ta. An balana ka fɔ ni tun ye Amadu nɔ Amiyo Gindo kan ye u ka baarabila kɔni k'i ka dɔn ko foyi tɛn'u bali k'o kɛ ni Ala sɔnna ma kalo min n'an b'a kɔnɔ na o labanfɛla fɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛɲɔgɔn ye u bɛna sira o sira fɛ an ka jamana basigi la Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye lakɔli karamɔgɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka gɛlɛya kɔni e ka dɔn k'u bɛna wuli ka jɔ k'ale bi ka tile kura don k'o sɔrɔ kɛ ko jamana ɲɛmaaw minisiri ɲɛmaa min bɛ jamana kunna bi k'a ye min fɔ ani min waleyara k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn ko jɛgɛjara ni baji wa k'a ka kumaw kɛlen b'olu ɲɛkɔrɔ kuma fila fɔ ni kuma saba fɔ de o kɔni sen fɛ min ye ka dɔn Dr Omaro Mariko ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni ale ka hakilila ni dɛmɛɲɔgɔn ye o bɛ ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ min ye école karamɔgɔw ma a ye kuma min fɔ o filɛ. Aw seko ye mun ye olu de m'a sɛbɛn olu de y'a sɛbɛn jɔn kɔgɔ kun nɛnkɔrɔ k'u k'a sɛbɛn olu de y'a sɛbɛn ka na n'a ye assemblée la u ka député ka ca ni député bɛɛ ye u ka député min ka ca n'a bɛɛ olu de y'a voté fana a waati la kama anw y'a fɔ ka fɔ ka baarakɛlaw k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛ bɛn an k'u ka kalan niveau lajɛ an ka kɛ san o san dɔ ka se ka fara baarakɛla ka sɔrɔ kan a ka taabolo kan an y'o de fɔ donc u y'u ka sariya voté i bɛ tila k'i jɔ k'i ma se ka misi gɛn nɔnɔ min ko turani biɲɛkɛla ka ca o tuma o tɛ tiɲɛ ye dɛ donc u y'u seko kɛ u seko bɛ min kabiri san 1991 san ni yɔrɔ kelen ninnu na an ye wuli ka jɔ kɛ a y'a lajɛ bani école karamɔgɔ école privée ka ca bi ni école publique ye enseignement général secondaire la bon école privée minnu na ka ca ni école publique ye wari jumɛn bɛ taa o la n ko jamana ka wari de bɛ taa o école privée la Mali président kɔrɔ dɔ y'a fɔ n ɲɛna a ko an bɛ wari min di i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la écoleden yɛrɛ ka ca école privée classe kɔnɔ ka tɛmɛ école publique classe kɔnɔ nka mun na parce que nafolo de bɛ bɔ ka taa di école privée dɔw ma école privée fana dilannen bɛ tugun Mali fonctionnaire fɛ tugun e bɛ se k'o faamuya cogo min na donc o de la to n bɛ kan ka fɔ ka fɔ n'i y'a jateminɛ cogo o cogo i b'a ye k'a fɔ u m'u se bɛ kɛ u ma foyi yɛrɛ de kɛ sanko k'a fɔ k'u se kɛ donc olu se ye min ye ka école privée sankɔrɔ ta u se ye min ye ka danforo labɔ ka t'u denw extérieur la u se y'o de donc o tuma u m'u se bon mɔgɔ ba 15 kan ka ta u fɛ ka sɔrɔ hali nin tɛ parce que école communautaire la mɔgɔ caman de bɛ yen minnu dɔw ye san 5 kɛ école karamɔgɔya la dɔw ye san 10 kɛ école karamɔgɔya la e b'a dɔn u bɛ sara cogo jumɛn na jamana dugukɔnɔmɔgɔw b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɔɔni bɔ k'a d'u ma ni dugukɔnɔmɔgɔ min dɛsɛra dɔrɔn ayiwa o école karamɔgɔ mana baara dɔ sɔrɔ dɔrɔn a bɛ taa hali ni damana dayɛlɛnna kɛrɛfɛla la école karamɔgɔ bɛ wuli ka taa damanda la n'u yɛrɛ parce que sara min wari min bɛ sɔrɔ damana na u t'o sɔrɔ école karamɔgɔya la o tuma n'o kɛra denmisɛnninw de bɛ to yen u ti kalan u ti ladamu u ti foyi donc o la école karamɔgɔ ba 15 min bɛ école communautaire la o de jɔlen bɛ da la u kan ka taa u b'a cogi a kɔnɔ de ne bɛ député dɔ dɔn député dɔ ka ɲɛ an ma ne bɛ ministre dɔn ministre ka ɲɛ an ma ministre b'a fɔ ko ne bɛ parti la n bɛ nin ta o tuma u bɛ to ta ka bin na o mɔgɔ ba 15 kan ka taa fɛ o mais maintenant sisan n'a ko k'i bɛ mɔgɔ ba 15 ta ko ka ba 15 bila o calcul ye joli 15 taara 15 bila la alors donc an mago bɛ 15 la har sa compte ma dafa dɛ donc vraiment ni ye laso kan fɔ u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'u ye kan kirikara fɔ u tila ka tɛmɛ aw fɛ tugun k'a fɔ k'u b'a labɛn bon kumakan n'a taara fiɲɛ fɛ quoi a kun bɛ ka go dɛ a kumakan kɔni taara. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dr Omaro Mariko ni tun y'ale kan ye parti sari cogo la k'a yira k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw kɔni k'u bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ dugawu kɛ bɛnɲɔgɔnya bɛ sɔrɔ sira min fɛ Ala ka jamana bolo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Mali chauffeur olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'u sɔrɔ kɛ kununko ko Mali mobili dɔ ni Senegal mobili dɔ de kɛra ɲɔgɔn na k'o lajɛ o kɔni kɛra gɛlɛya de o senfɛ maa dɔw kasara la u ni na kabini o kɔni kɛra wɔlɔfɔw wulila ni k'a ka fiɲɛbere ye u t'a ɲɛ yɛrɛ ɲini bilen n'u ye Mali mobili ye walima Mali chauffeur ye kɔni e ni kara o kɔni daminɛna k'o ti dabila Mali kɔnɔ ya chauffeur yɛrɛ wula k'u ɲɛsin wɔlɔfɔ mobili ma a kɔni kɛra tajuru sara ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ kumaɲɔgɔnw kɔni kɛra ko kɔnɛ na yaasa ka nin bɛ pratiquer d'a ma min ye ka dɔn ka Mali kɔnɔ na an ka chauffeur dɔ n'i y'a sɔrɔ o y'a ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Galajo Tarawele n ka baara ye chauffeur ye yɔrɔ ye Kati ye. Mankan nana cogo min na Malien mobili dɔ de tun bɛ ka Kaolack cɛci émission dɔ bɛ yen nɔ ko Kaolack Malien mobili de tun bɛ k'o cɛci maintenant o ka camion frigo camion dɔ de nana wɔlɔfɔ yɛrɛ ka camion de o k'a bɛ don o kan bon maintenant a dépassement sumana ani taxi bɛnna a ye taxi gosi k'o bila Bassirou Sila ka mobili ɲɛ Bassirou Sila ka mobili dɔ bɛ yen nɔ Orobolo an b'a fɔ o ma ko Orobo directement o de nana se mobili ma
o yɛlɛla mobili sanfɛ maintenant bon dɔw jogina dɔw sara bon kelen sisan nɔ wɔlɔfɔ ma ɲɛɲini bilen o nana dɔrɔn ka soverikɛri parantigɛ min na k'olu ci fo k'olu da fɔlɔ maintenant ka mobili jeni citerne dɔw tun bɛ yen nɔ k'olu jeni kare dɔ fɔlɔ tun bɛ irimo trans u nana irimo kare vitiri ci ka passager jogi maintenant k'u ka minɛnw bɛɛ suɲɛ bon maintenant kɛlɛ sigiyɔrɔ sisan Dakar kɔnɔna na bon maliyɛn suguru fana ni u parantiw u farala ɲɔgɔn kan an y'a essayer k'an bɛ kuma tugu parce que ni ko kɛra la n'i ko k'i bɛ taa sɛnɛ bi e tɛgɛ josigi ye quoi bon jama la dɔw b'a fɔ ka ɲɛ dɔw b'a fɔ ka tiɲɛ bon an kɔni an kɛɲɛna mɔgɔw la jusqu'à ce que a kɛra wɔlɔfɔ contre maliyɛnw ye tuguni Mali kɔnɔna na Musala n'i bɔra Kɛɲɛba i bɛ se Musala bon Mali parti la o ye Musala ye bon ni an traversera an bɛ taa jɔ kuruba dɔ de kɔnɔ Musala ye bon maliyɛn suguru fana taara sisan wɔlɔfɔ mobili fɛn o y'a bɛɛ farafin ci wala ka suguru gɛn m'u sɔrɔ u ye dɔw sɔrɔ u ye dɔw bugɔ bon Kayikaw fana bɔra sisan Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔ wɔlɔfɔ mobili fɛn o bɛ yen nɔ u y'o bɛɛ fana farafin ci. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya Kan ye u y'a fɔ cogo min na min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye an bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka jɛɲɔgɔnya ni k'o yira o de bɛ kɛ sababu ye ni k'an sɛbɛ dɔn k'o ye olu ye nin wulikɛjɔ kɛ ka da o de kan an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bila bɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'o tɛ fɛn dɔ yɔrɔja la k'e o tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi bina dɔw bɛ wulikɛjɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ ka fangala fanga dɛmɛ yalima o wulikɛjɔ min bɛ senna bi e hakili ye mun y'o la Ismail Fane an k'a lamɛn k'a fɔ maliyɛnw ye k'an bɛ don min na ko bi a ka kan u ka falen tɛ sa dɔw de kɛra kuma na an bɛ kuma cogo min na an bɛ kuma tɛ foyi de tɛ ka ɲɛnabɔ a ka kan an k'an yɛrɛ ɲininka an mana wuli an bɛ wuli danbe ko kuma na an mana wuli bɛɛ ko k'ale bɛ ko kalama bɛɛ ko k'ale bɛ ko dɔn wa bɛɛ ko n'ale ye mun fɔ ko de fana ye tiɲɛ minnu b'a la k'u bɛ transition soutenir ko ka transition dɛmɛ ka wuli meeting langolow la ka bɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka taa boulevard sanfɛ an ka taa transition soutenir a ka bɔ ka kulo o de bɛ transition soutenir o de b'a to transition bɛ se ka ɲa maliyɛnw a tɛ changer ten sa n'a fɔra an balima minnu bɛ togoda la kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la sɛnɛ tɛ ka kɛ an ye dɔ kɛ nin kuma in bɛɛ la foyi de tɛ jamana ko in na ko mun ma fɔ ko mun ma mɛn ne ko ɲɛmɔgɔ de mana sigi an kunna fo groupe dɔ de ka wuli k'u b'o soutenir ne ɲɛna n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ tilegan bɔli tɛ meeting tɛ maliyɛnw fɛn mun b'a an jɛ sisan o ye hakili jagabɔ de ye mali mɔgɔ bɛ mun na a denw bolo o ye ka an sigi k'a miiri an bɛ se k'an ka jamana bɔ ni kɔlɔlɔ kɔnɔ cogo min na mɛ jamana in kɔnɔ mun mana sigi fanga la dɔɔni bɛ taa kurutu k'o ɲini o fɛ walima o kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ bɛ taa wari dɔ kurutu k'o di jamakulu dɔ ma a ye jama labɔ an ka transition soutenir n tulo b'a la dɔw bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ko ka transition soutenir ko ka dɔ fara transition dɛlɛ kan dɔ bɛ fara transition dɛlɛ kan ten ni aw poche kɔnɔnaw kama ten ka wuli k'aw bɛ sɔrɔsiw soutenir ko ka dɔ fara transition kan an b'a dɔn k'a fɔ a nafa min bɛna se an bamakɔkaw tɛ dɛ ne tɛ kuma bamakɔ ka tɔgɔ la ne bɛ kuma an balima minnu bɛ tɔgɔda la n'u dɛsɛlen don ka taa sɛnɛ kɛ a tɛ sabala ka miiri dɔɔni a ka dɔ bɔ pangamuruti ni bɔka bina ko ka transition soutenir mali citɔ don hali bi a bɛ kule bɔka bina Asimi Goïta an jeunesse chifu ne kɛlɛ kɛ fo cɛkɔrɔbaw ka fanga bila ka di an chifu ma ala ye fanga di chifu ma i ye chifu ye fanga b'i bolo a ka kan an chifu ka aw dɛmɛ mais aw bɛna dɛmɛ cogo di a ye nkalon bɔ kuma kɔnɔ sɔrɔsiw bɛ yɔrɔ min na bi walayi kɔmuna gannen don u bɛna se ka jamana in sécuriser cogo min na kɛlɛkɛmuna joli sanna ka d'u ma kɛlɛkɛmuna ko tɛ munnaw dira ka tɛmɛ militaires yɛrɛ da y'a yirana k'a fɔ ko munnaw tun b'u bolo donc minnu bɛ wawo ci la ko ka transition soutenir ko ka militaires soutenir ne b'o kɛ sadiki ɲɔgɔlɔbɔlaw de ye munna e ko wulikajɔ in ko a man ka kɛ ka ɲɛsin furaɲɛla fanga ma wulikajɔ bɛ ka kɛ cogo min na o t'a kɛcogo ye o parce que an ka dugu dɔw de bɛ yen n'o ye dugu firiw ni farabugu ni sungɔ yɛrɛ minɛna kɔsa in na mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ hali u ka kɔlɔnw u taara bɛɛ tiɲɛ aw ma wuli o la ka solution ɲini o la tɔgɔ min na olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ a bɛ taa ɲɔgɔn de fara ɲɔgɔn kan boulevard ni bourse travail kɔnɔna la ko ka transition dɛmɛ ne ye transition dɛmɛ ne ye sɔrɔsiw ka taa ninnu bɔ bolo la mais aw bɛ mɔgɔ ko la hali bi ko sɔrɔsiw ka to an kunna ne ko a politicien minnu bɛ boli la élection ko nɔfɛ o a jɔn kelen bɛ se ka taa nin togodaw la k'a bɛ taa élection ko kuma fɔ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la minɔgɔ bɛ mɔgɔw la k'a bɛ taa élection ko kuma fɔ aw bɛ boli la jɔyɔrɔ de nɔfɛ dɔw mana wuli dɔ tɛ fara dɛlɛ kan dɔw mana wuli dɔ ka fara dɛlɛ kan ka taa ɲinɛ togodala mɔgɔw kɔ ka tila ka na tugun k'olu ka taa ji sɔngɔ sara ka taa dɔgɔfirikaw kama u ma foyi ɲini jamana fɛ k'u ka sɛnɛ kɛ ka anw minnu bɛ Bamakɔ yan ka anw balo ka maliyɛn den bɛɛ balo aw ma wuli ka kɛlɛ k'o la ka ɲɛɲini o la k'a lajɛ ofisi mɔgɔw fɛ
problème mu be nunu dala est ce que kana ka jiso kana ka sarawa u mana ka sarawa nu kana ka sara amunu be pangamurutini kulela na ko transition de ma arrêter cotiser ka ta war saruye na me fa transition de me war kana ke kesu kono un citoyen ne mugam ko ki citoyen nyana mai en fenete wole drake ka cotisation ke ka yira ka fo mamunu be todala nu kana ubeka senanyini na blene be ka sikora ko ka jisongo sara ate cotiser anga to ka jisongo saruye le transition de me ni ma doide amba fuye ka sabali ofisi mu fana be ma o ma seneke u ka yoro betala jene ko fu ka jisongo de sara ofisi maw ade ba baraka to ko done ame mu fo gouvernement ka fo ministre ma mu charger le do balokoni seneni baga ayala je ani ofisi mo ka kuma solution me se ka soro ka bolo bonu nu kana marfa buka manogone akana to doka fara koka parce que ni ma chamari degune tara fara toro rusuka donc akana to o jamakulu ka chani anga armée surtout armée yere mo be effectif la ka do fara effectif ka mais ni maoto na ka se digere doma c'est tué dabali tué o tumana toro rusu ta kuma mu fuye o be obligé ko de bato de aya akli to nyoro ina kosebe amalana ka foni tu Ismail Faneni tu ale kanye kuma mimbe ni ya soro na dabi so mando nyede do kami choko tifo itala enga jamana gela chama be ni wulike dokera ubafu ba mbero mena utap mbero ide akele ko fene ka cheni bake ubusura ka wulike jaga kuba menote agela chama be adamene na ni ya soro no wulada mo businga ko boss ngoroti ute fulo kumbe fo akele ku kan la mini no kera furakele be gelea amedugo ka ale ka klinyamandama note mamina ube Sulemani nunu tegetige jamana koravela fe ko sariya ko ni jamana tuye wulike doka kamno wati kenin kwen ka foku ba bali akunti ke chamamba yi fango kata sebi angwa jamana fumba bala ile bubulo ala ka klinyamandama namburai ambaloran ka fomi ka doka fo anga jamana konena ji kasara kwani tsango bongo konena dogo franja in konena demseni dono yi kalandenye ale kwani jitarana yi fonzere kasinga tana iti ukadaire yoro konena uminkera aka karamogo an wula kata nyingalita ni kanya salema ale kuma min fanye ina fona do angalame ne to ina fofana kabo yen jesila yirimajo 26 mars la ina fona ko demsen do ko aturajila ko awa kala ne tundo demseni abuntuye aka karamogo de tunye ne abenga classe kono vraiment ne wani ne te saka foifo cheni atun kadanye ko jugo wallahi kuma foi tanda be do de kay ala ka ke kala ne numa e doro wallahi a digirane la me ala ka bara de do me nala e munke o kanya amba baraka danu ko ni ba travere ne ere boru ka so na ba ere kumana ka tura kanivo de konalala jiwo de ata kwa sanji do sere do kwa no ta ba ya sirve ko jugu me ni ga do sera frata la satere to me jila dora bana anga dala kundora ne ga demseni nyana ma bare do wallahi atumbe ba kerefe sokono de abora ka ta ba bora ka tanyini atumba cousin do de ka sokono lala ina bora e ulu era ma ba kala mo fo demsenu burla ka ta fuye ko jitarana le amano la ka erenya ka anta do ma kon demseni fiti ni wallahi te foi bo juma do so ma da fere ne wele la ka chifo nyewa abene ka classe kono ya ambalona ka foni tu ka karamo kanye hina be dalililla mi ka do ka fo demsena kawe tiendo ko baya jetemene kamini akwa bibo bakere fedama baya nyinga vitamini ko wati konana aterendera jila aya kulungulu gatla ka to bala ile la jamil la tikelembe obuna ke ji kasara kwani ika do bega ke sango bini mami bongo kona la ji kwani obega cheni ke kuswe ambe dugo ke yarabi Allah ala kan kisi kasara ma ji kasara ala kan kisa ma namburai mi ika do ka fo taximan do e ika do ale kwani atoka Suleiman Mariko taximani kwa ka taxi mobili do ya ka taxi tan akofe kamini sangaja o kera ko kelembe jakuma boyete ale dabe goshi ka dese hake min tumbe no kanga sarai afura tiendo aka ani hake ka kanga halibia sende ka da goshi ka dese ale manyefo yi Suleiman yere anga yere lame Lanato Suleimani Mariko dole molo judo na 2013 la Mercedes 190 o mobili ni a jole garante bugu fela bende do na mobili na mobili goshi ka do territoire la mobili ko fere mobili nyefala a bedu na nyona beni mi barani ke beni tigi anya ko gonyo ani minu me ko gonyo fe anyo do blaga kuma nyoya wala sab sa nga mobili ni sara chuko mina wa ben tigi ko ni ma ko nga mobili kale ta sara ko assurance de kanga sara do ne ka assurance e beni nga assurance fene sira tagama ya sa nga bol sa sara chuko mina beni nga assurance electric ne ka assurance man kayira ko assurance me ben na ko fudo
donc beni fɛn fɛn tiɲɛ k'u t'a si sara donc ni fan fila bɛ k'u t'a sara donc ne yɛrɛ fɛ sango fanga nin ko solution de n'o tribunal ye donc ne taara lettre ni tribunal la ka plainte do bentigi ni assurance contrôle la procureur sont transmis dilan ka di ne ma ne nana sont transmis ne falajɛ gendarmerie la gendarmerie convention di ne ma taara convention di bentigi ma bentigi nana gendarmerie la o kuma di bentigi ma donc bentigi a kuma fɔlɔ kɛra min ye a ko ne ka mobili k'ale t'a sara o kuma kelen fɛnɛ fɔ gendarmerie la gendarmerie k'a ma ko cogo de k'e tɛ mobili sara puisque k'ale ka mobili assurélen don gendarmerie ko e ka mobili assurélen don e ka assurance de lettre ci k'a fɔ k'e mobili assurance man ɲi ko fo don k'e bɛ se ka to k'i t'a sara a ko k'ale t'a sara k'ale b'a ka sɔn ta tuma min na k'a ma fɔ ale ko fo don donc sisan ni tiɲɛni kɛra a bɛna fɔ ale ko fo don donc k'ale t'a sara ka sɔn de b'a sara finalement u nana an tola ten ko ka enquête bila sen kan ko assurance ka agent min ye assurance feere bentigi ma ko k'o ɲini pour ka minɛ ka na donc ni bentigi min assurance feere bɛn ma ni chaque fois n'i taara olu u b'a fɔ ko voyageur k'a taara Abidjan finalement u nana dossier yɛrɛ bloqué gendarmerie la yen bon ne nana ye baara tigɛ kɛ baara jɔlen don donc ne fɛnɛ plainte don commissaire ko contrôle la coup d'appel la a ma diya procureur ne wele ko ne kana sisan ko mago bɛ ne na ne taara tribunal la donc procureur ko ne ma ko ne man ka min kɛ ko ne y'o de kɛ ko ne kan ka plainte don bentigi national contrôle ko ne m'o kɛ fo ne plainte don olu contrôle la non ko ne plainte don bentigi national contrôle la ko ne ka dossier nana dossier dira e yɛrɛ de ma jɔn ne ka dossier ta ka di Salma ko e tɛ wa ma kuma donc ne na ko dossier bɛ gendarmerie jumɛn na ne ko k'a bɛ fala gendarmerie la o yɔrɔ bɛɛ a gendarme wele olu ɲininka olu k'a fɔ ko tiɲɛ don ko ne ka dossier k'a bɛ yen bon gendarme ye don dɔ fɔ a ɲɛna ko don ko PV bɛ ban o don donc k'u bɛna PV da bentigi kan k'u bɛ taa ni bentigi tribunal la ne kun ye alamisa donya dɔ ye donc o alamisa donya u ma ne wele ne nana ne taara tribunal la procureur ko ne ma ko Mariko ko n yɔrɔ ko baara t'e la dɛ ne ko mais ko cogo di tan ko bien ko ale ka bureau de donni ka nɔgɔn ne ma o de kosɔn ne bɛna ale ka bureau la ale ne ko procureur o gendarmerie tɛ falajɛ wa ko bon gendarmerie bɛ falajɛ ne yɛrɛ bɛ falajɛ ko procureur ko e ka bureau ye nalen ka tɛ ne arranger yɛrɛ ko ne tɛ se ka bureau la yɛrɛ donc an y'o kuma kɛ dɔn ko ne ka segin ka taa gendarmerie la ka numéro di ne ma ko ni min bɛ ko ne k'a wele ne taara gendarmerie la gendarme ko ne ma ko olu ye cɛ wele n'o bentigi ye ko bentigi ko a taara don i la ko n'a bɔra don i la a bɛna fɔ an na après a bɛ segin ka na Bamakɔ yan k'an bɛ taa tribunal la ne ko olu bɛɛ bɛ se ka kɛ tile kelen n ko d'accord n ko donc n'a sɔrɔ ne bɛ se ka taa n ko donc ne bɛ n ka numéro d'u ma n ko n'a nana n ko n'u bɛ se ka ne wele donc ne ye numéro d'olu ma ne bɔra ne procureur wele k'o ɲɛfɔ procureur na procureur ko n ta ko n ka taa n ka baara la bon don kelen bɛɛ o ma ne wele tuguni fo kunɲɔgɔn wɛrɛ nana se u sɔrɔla ka ne wele ko an ka ɲɔgɔn kun bɛ tribunal la donc an taara tribunal la bentigi Emile Salam Sɔrɔ Bangidan donc an taara tribunal la procureur taara an lasigi procureur ma ne ɲininka ne hakilina na a ma bentigi fɛnɛ ɲininka hakilina na procureur ko Mariko ko aw bɛɛ jalaki bɛ nin ko in na ne ko a ma ko cogo di donc a y'o kuma min kun tigɛ a ye pan kuma kunna ka na fɔ ko ale fɛ ale ka kiiri kiiriteriman de an k'an sigi n'a semaine nata an ka kiiri bɛ kɛ kuma banna procureur ma ne ɲininka hakilina na an ka cɛ na hakilina na an labila nin kan ye donc a minɛ don na fo bi chaque fois dossier de b'a renvoyer chaque fois date kura u ye ko caman kiiri in kɔnɔ pour que kiiri in lajɔ rapport d'expertise mɛ dossier kɔnɔ tribunal ta u y'o suɲɛ ne ka fɔ ka wa remplacer tribunal kun kan ka esi ta an ka citation in na pour que mɔgɔw citer tribunal ma sɔn ka esi ta ne ka fɔ ko ne ka esi ta ne ye esi ta ka esi bila baara in na esi ka citation de retour tribunal fɛnɛ y'o suɲɛ donc ne esi ta siɲɛ 2 de nin ko in na donc finalement assurance NCA n'o bɛɛ ni ka assurance o nana an ka kiiri lajɔ o demandi kɛ ko tribunal ka kiiri jɔ fɔlɔ ko agent min ye assurance feere bɛnitigi ma donc bɛna plainte don contrôle la ko ɲɛɲini donc an ka kiiri kɔni jɔla o jɔcogo la donc fo bi kiiri jɔlen don donc nin ko nin ne yɛrɛ ma solution kɔni ye tuguni tribunal niveau la nin ko in na parce que ne yɛrɛ ka jateminɛ baara nin a tigɛ ka cɛ kan quoi sinon ne fɛ nin ko in ma se nin ma bɛɛ ni mobili min cɛn a ka ca moto min cɛnna a ka ca hali mɔgɔ dɔw ni tora sida in na ka na ko fo assurance b'o mobili la k'an bɛ sariya jamana de kɔnɔ karamɔgɔ ninnu k'a fɔ k'a fɔ i ka fɛn an t'a sara baara b'a fɛ ka to an t'a sara o la k'an bɛ sariya jamana kɔnɔ donc o kuma nin ne ma sɔn o kuma ma ka fɔ an bɛ sariya jamana kɔnɔ ne ma sɔn o kuma ma ne ka mobili ye Mercedes 190 de ye taxi de don kiiri in jɔla a kɔni ni sisan cɛ a bɛ san fɛn fɛn san 3 ka taa san 4 na a bɛ se o ma toujours ne kɔni mago bɛ n ka mobili la ne ka mobili ne tɛ jɛn n ka mobili kɔ toujours mago bɛ n ka mobili la ni solution bɛ se ka kɛ pour que ne ka n ka mobili sɔrɔ ne mago b'o de la fo assurance in bɔra assurance NCA de la o bɛɛ ni ka assurance de parce que ko nin kɛ ni sisan cɛ ne ka mobili ko banna le 30 août mois 2013 bon an filɛ kalo min na nin kalo tile 30 bɛ k'a san 8 dafa de donc toujours ko gɛlɛn bɛ sen na ne ka fɛn kɔni tiɲɛ na ne tɛ jɛn n ka mobili kɔ. An balana k'a fɔ nin tun ye Sulemani Kan ye an bɛ fɛn min fɔ maaw bɛ kule de sanga ni waati bɛɛ la i kɔnɔ na ko n y'a ɲɛɲini ka dɛsɛ i ka dɔn nin ye dabalibanko ye dɛ sariya bɛ yen n'i kamana ganna ka ɲɛsin sariya ma ka fɛn bɛɛ kɛ ka taa ye ka tila ka n'i sigi i bɛ kasi denbayatigi u ka kow lajɛ hali bi fɛn bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ maaw bɛ kule sanga ni waati bɛɛ la i kɔnɔ na baaraw kɛcogo
u ka jateminɛ bola ko kan an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye Mali ye e ka dɔn ale minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin bɛ maa colilen ka ko in ɲɛnabɔli ma o ye Umaru Jara ye ale tun bɛ Burukina u tun bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔ la lajɛrɛ in kɔfɛ Umaru Jara ye kuma min fɔ o filɛ. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ la Burkina kɔnɔ yan lajɛ min ni jɛkulu 3 jɛkulu 1 ka fara jamana 2 kan an balima minnu ni kɛlɛ binna an ka dugu kan aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama o kɛlɛ in terrorisiw ani tiɲɛnikɛla dɔw kuma bɛɛ u bɛ bin an ka dugu kan an ka togodala duguw kan o kɛra sababu ye an ka mɔgɔ caman bɔra a sigiyɔrɔ la maliyɛn dɔw bɛ Burkina yan Burkina bɛ dɔw bɛ Mali kɔnɔ donc an nan'o lajɛba min na an ye tile 3 baara kɛ o tile 3 baara in ka ko in jate minɛ an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ joli bɔra a nɔ la mɔgɔ joli bɛ Mali kɔnɔ Burkina bɛ la mɔgɔ joli bɛ Burkina kɔnɔ maliyɛn na mun kan ka kɛ yaasa u ka se ka segin bonya kɔnɔ ka taa u sigidaw la donc o baara kɔnɔna na an y'a kanu ka na ɲɛfɔli kɛ Burkina jamana ɲɛmaa ye donc o ɲɛfɔli senfɛ an ye Mali ɲɛmaaw ka foli di a ma k'olu ka bonyamasegin di a ma a ye dɛmɛ min ta ka Mali jamanadenw sɛgɛrɛ an y'o foliw k'a ye ka tila tuguni ka dugawu kɛ a ye maa minnu tora kɛlɛ in na a kɛra an ka finitigiw ye o a kɛra civiliw ye o an ye dugawu don k'a ye ka ɲɛsin olu fɛnɛ ma ka tila tuguni k'a fɔ a ye k'a fɔ a bɛ ka dɛmɛ o dɛmɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ani an ka gouvernement bɛɛ tɔgɔ la ka o foli k'a ye k'o waleɲuman dɔn k'a ye an b'a ɲini Ala fɛ Mali ani Burkina an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala k'an bɔ a kɔnɔ Ala ka jamana ninnu barika Ala k'o k'a ka Ala bonya kama Allahumma rabbi salli ala Muhammad. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Umaru Jara kan ye u y'a fɔ cogo min na u taara fara ɲɔgɔn min kama n'o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ basigi ni lafiya ka jamana ninnu sɔrɔ Ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔkan na Julatɛ Jakite mun b'e bolo bi. An bɛ taa RD Congo kabi san 2019 RD Congo jamana ɲɛmaaw tun y'a laɲini ka kulu dɔ sigi sen kan walasa o ka kulu marifatigiw lafaamuya k'u ka marifaw minɛ o la ani RD Congo sɔrɔdasi minnu tun gɛnna ka bɔ fanga la ka olu wele ka na u ka sɔrɔdasiyaw baaraw daminɛ kura ye o kulu sera ka sigi sen kan RD Congo jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi fɛ a y'a kulu ɲɛmaaya yɛrɛ di banbagaci kɔrɔ dɔ ma mun bɛ wele ko Tomi Tambwe Ushindi nka nin ko in kuma cayalen bɛ RD Congo jamanadenw fɛ o kɔfɛ an bɛ taa Chad kulu min tun kan ka sigi sen kan walasa o ka sigi ka fɔ ba dɔ labɛn Chad jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na jamana ɲɛmaa kalata ani wasaden kalata ɲɛnama bɛ se ka kɛ cogo min na samedi tɛmɛlen o kulu vice-président y'a dira Sale Kebzabo ma Idriss Déby ka fanga sina dɔ tun don o senfɛ a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ fɛ Chad jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sigi ka kuma Chad gɛlɛyaw kan o kɔfɛ an bɛ taa Centrafrique kalo 2 wasaden kalata kɔfɛ ɲɔgɔn sama tun bɛ Ali Sen ni Karim Mekasua cɛ jaabiw tun y'a jira k'a fɔ ko Karim Mekasua de kɛra wasaden ye nka Ali Sen ma sɔn a ye requête la don cour constitutionnelle la ko namara kɛra cour constitutionnelle ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Karim Mekasua ye namara kɛ wa u y'a nɔna bila ni Ali Sen ye wasabulon kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛlen o kɔfɛ an bɛ laban ka taa Afghanistan marifatigi jɛkulu min bɛ Afghanistan n'u bɛ wele ko Taliban sibiri tɛmɛlen wula fɛ duguba laban min bɛ Afghanistan kɔrɔyan fan fɛ n'a bɛ wele ko Mazar-i-Sharif Taliban ye yen minɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye an bɛ don min iko bi yen b'u ka mara kɔnɔ karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kuran kunnafoni la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka ko bɛɛ lajɛlen bila bɛnɲɔgɔnya ani tɛgɛdi ɲɔgɔn ma o minɛ kɔnɔna na k'a fɔ bi an fɛ an ka jamana kɔnɔna na ji kɔni a bɛ ka kasara se maaw ma yarabi Ala kasara ninnu yarabi Ala ka ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ la